Ambalmo wani yanguma bikibaram bambulo kala sama o de ko sibi temene décembre kalo kle shegi aywa ko fop aleni FSD ni uluye aywa fanga sinamaton jakuluba flaye aywa ulu tunganga aywa chama minke anga jamana kono ma yirala ka foko ni ko otama yin koni labana aywa kele konina aywa mi yere anga fini tiguni aywa tama kela un nyonche aywa kibaramu nu koni sera mauluya ira ka foko ni ko mo ko konna na yono aywa yoro chamana aywa tama kela ni aywa polisu koni uye karla nyogana aywa gazi chiu do koni bora ula ayirala ka fo yere ko mi yere makeli ale koni jogina aywa maduru wara koni ulu koni minana finitiku fe ni katani uye aywa akila jigina mi yere ni tamaye aywa ale tunganga ke aywa yoro mina nga jamana kono aywa mi yere gouverneur ya tunye aywa sebendo bo mina ya ira ka fo koni ko tama foi koni kana ke o yoro nununa nga ona tawta mi yere fanga sinama tonye uya ira ka fo koni ko tama koni ye aywa uluka hake de jamana konna na wa koni ko aywa foi te seka o koni o bali ore koni kama o koni ya inu ka yawi ma o koni fe o ka bo aywa o boli nunu ne koni labana aywa manga nunu koni na anga jamana aywa faba kono bamako yano o temene mo bo yama ira la ka fo koni ko barabla do koni bolo dalendo aywa wasablon barakela o fe nunu te aywa député ye aywa ira la ka fo koni ko mi yere ye wasablo ni o ya assemblée nationale ye ale barakela o ka aywa hakeni ni ton ni o comité syndical ye ale koni mena barabla do koni damne mi yere ye ni kalo en clétan ani fla fukata bla kalo clétan ani nani na ni o ye clé saba barabla ye aywa kibara munu koni serama lu ya ira ka fo koni ko ni mako fole nunu koni ka la unité dore aywa ko sharia do koni be mi metalike ulu yere ka aywa bara yere tabulu la ni abe fo mako statut du personnel aywa ko koni be abe watini bo sisan nga aribi a sharia koni ama bla senga aywa ko de koni kama ulu be ni barabla en ke chugo mina o la nyini koni o besika sabati aywa ni barabla en hokun konna na ba ira la ka fo koni ko mi yere ye aywa chakero bulule ba shegi mi manga jamana kono ni jamana yere ga yere ma oro ya koni glone be ulula ni abe fulu mako les institutions de la république olu barakela koni fene ka kini jegulu koni ya ira ka fo ko olu fene be na tugu aywa wasablo mauko ngani barabla en konna aywa nunu koni ya ira ka fo koni koni e kele mini ulu be koni ka kele koni do ore koni kama ni don ko fole mun koni na ulu fene na barabla aywa mi yere présidence ale ni gouvernement ni aywa chakero belelo ba yoro wore ulu koni be na barabla chogo mina nunga la nyini koni o besika sabati aywa malma oni kuna fonu net mambulo kala sama biani chaka kuluma jola